ne bagayola amade grapa bulobodi amade grapa bulobodi londa sayimo Marley Bata min fɔ bulon filɛ nin ye animateur ba kelen jeliw ba kelen a filɛ na tɔgɔmana dɔɔnin bɔ ɲɔgɔn cɛ dade ka bolobɔdi manja ne wale ne ba yɔrɔ la amade grapa bulobodi Mama ba yɔrɔ donna wadi Amade mai suga ukitili maula ani masala ukitili ndio bawa jamani lema vile wote ngani bekla kama wa mtenda bagayola akama na sikolo kama ni la troupe ni kalaja ni surugo ni kuna ajiri ni bolo amadi bagayola mo ko ta sikone ni tangu jamani Semanu ba ala raja sikilezeni kuna kaje kwa juzu anda akamu nebazo tuwa ya kujela na awade na kuwela Kacanga buloboti manja. Bayo wala wala dile na wala granda yira ni samoje. Baba wajiri. Munya kota dia bata peji be muhra bariga. Oche. Wuri di to mo doni sa, ala baru ko doni. Wala kwal. Karamo bolo ka karani. Do so ga doni. Bolo ka karani be tigide ko. La drusudan orajina so segi mo so segi. Jidu muza balasa wale bala kuno male no ngofro kayo kenga mamro flani fabo. Namza nabre mayede bujo ngabaro. Chamuza ashuna ainano. Kika bolo dalasi. Fana ba tesu. Nana silbande la wele silba ga ya atela. Kasilba musa wele. Kadina bagro ba. Kakala bagro ga ya bagro ba wele nyenda minausa yetri chama. La drama sa da wele zamulo. La tropa bagro barka. Nyenda minausa yetri chama.
amari ngolo de be na be ya terege be le bina dum amadi bayo kala ba ngoro bura bayo de amadi bayo be mulo itu sila kan naje afo mese nyana ko baro dabora ega afo sudar dawda nyana ko baro dabombe ega bo isala nyana ko baro dabombe sofriya ya je bawlo latino amadi ne mazeka gebe ne mazeka gene njugoro handerega adu ngoro ngoro le sajela ngamulo ne mo finya na ngi fali ne baroga dunola ki fali ne baroga dunola ne so dunola jema tulo kenani agele ganna so dunola jema tulo kenana abo segublo ne ngolamo aga kenanya na boya kana kenanya na boya dodo jede bi kufo men negation no look mongol bodo na wulu fa ofana jumadu o kare fasola amma ba alhamdulillah rabbil alamin jazakallahu khair ifa min wo ambo dola gaga kuraga mehendofu kata kurusabe yiritie gaga kuraga mehendofu abose kulele ngonamu ibita shila bala iba bone mbodena ibna bora ni hirono ngai babu yiri to konga nene gulo payo paroke ko bi bala aya broda dusula sawandonda Lepas pariya doni, makma kana tiga, makada doni, tinggal mama di dalam. Pada dua belas orang yang sesa, bumi ini kaji, dan juga kata kuruari. Sampai mau libau. Kabokiye pakai wayo kudera. Dari sore pasura, sahaja berorang Yesus, ia orang India macam kau ada, ia tak punya kiri minta kau dekat diri. Tapi semua mengalami mandai, bison ini berkeliling diri. Kalifa sola kalisore fadu bono odo no bosi abonamu angata nyawa bosi yejile musawele annani soroy ifani yep maminga kerenyen amane ne kamande ga ngalonda mo levin ngai wala ba kana yigano ne makabla ngonamu lingala mala gune burama bayo kwenye pega biye dono pala yokiye abla tugunin dena ne bana kadde ne ta de ndo abla tugunin dena na mingi chebula iwolo babo na ma kabla wona mo amadi na bo na so ko la mena kambo palo sano mena kambo fini sano mena kambo sabara sano mena ako baba bangunamu ako nulo baba bangunamu isimbo jefunda niro mingade ni be bagatae o foma biti blai
ile bɛ fɛ ka fɛn min dun o fɔ o bɛ ɲini ka d'i ma funteni ka n'i tɔɔrɔ hali n'i sigi kɛnɛmana gansan la min bangiletɛri bil'i kan n'i donn'i ka so kɔnɔ kilenw bɛ f'i kan i ka dugawu fɛ ɲɛ. Amadu ko ne k'i fo la a m'a fɔ ko ne ka foli da don kelen na dɛ o kama n seginna foli ka ya bi n'a kun ko Abla y'a fɔ nin kelen la i k'a da ne ma ne kun t'i fo tuguni nka i wolofa ko ne ma ko ne k'i fo de wa n k'a kɛ ka ɲɔ ye n b'i fa ka ɲuman barika da ye. I fa ko ne kana ɲugun na Amadu i fa tilala k'a fɔ ne ye ko ne kana siga i la Amadu a tilala k'a fɔ ne ye ko ne kana miiri fɛn foyi la ko ne tɛ se ka min ŋɛɲɛ bari ko duba ni barika y'i labɔ. Awa den ne ka ca tɛ se ka mun b'o la. Ne m'a f'i ɲɛna n k'i fasa da ba ka ca i fasa da cogo ka ca nka min da i la maa b'o ladege n'o tɛ o ma da i la ba. Boss, ko dodo de n'a pas bɛn Thomas Thomas bɛ ɲɛmɔgɔ ɲɛsigi a karamɔgɔ bɛ ko bɛɛ misi kɛrɛnkɛrɛnya ma an yɛrɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye karamɔgɔ Solenkan misi ka foli lase Kalifa a n'a balimakɛ ma ka foli lase karamɔgɔ Etienne ma a n'a taamaɲɔgɔn k'u barika bonya la. Lo, ne de Amadu Bagayogo. Bɔlen Busana fila dugulen de ye ne ye. Kabi Ala ye n da baara fila foyi tɛ ne ye. I y'a dɔn k'a fɔ yiritigiw delila ka min kɛ yiri la depuis diɲɛ lawale fo kana se bi ma. N delila la ko n k'a kɛ yiri la ka d'i ma ni n m'a kɛ yiri la ka d'i ma kana n tɔgɔ f'i ka gɔni na tuguni. N ye karamɔgɔ minnu fɔ nin ye karamɔgɔ Etienne Kalifa karamɔgɔ Solo n b'u bɛɛ jansa dasi ba mugan k'o bila i ka baga kɔnɔ ka 2000 di animatɛriw ma ka 2000 di jeliw ma ka 2000 di médiaw ma n bɛ fili ka bɔ kɔrɔfɔ la i kɔni b'a dɔn k'a fɔ yiritigiw delila ka min kɛ yiri la diɲɛ kɔnɔ ne Amadu dira la n b'a k'i ye n'i m'a k'i ye kana n tɔgɔ f'i ka gɔni juru la tuguni kɔrɔ fila k'o tɛ n ka yiri kɔ. Amadu ni bila sisan fana n ye dɔ fɔ TV ne bɛ taa Korowari nka n tɛ tɛmɛ tile 3 kan i bɛ t'i da i ka so i b'i miiri jiri bɛ fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔ ye jiri bɛ mɔgɔ dɔ da la jiri bɛ mɔgɔ bɔ da la nka Amadu ne mago bɛ jiri la ni n y'a kun Amadu yanni saya cɛ Ala kana ne ni malo ko da ɲɔgɔn kan ni n y'a kun Ala kana ne ni lebu ko da ɲɔgɔn kan ni n y'a kun Ala kana lajigin ko jira n'a fɔ na yɛlɛ ko ni saba ɲini bolo Sakɔ. jiri a ma jiri la dɔn sama dɔ bɛ jiri dɔn a tɛ jiri bɔ cogo dɔn muso ma bɛ tɛ jiri. Ni ma jiri la dɔn sama dɔ bɛ jiri dɔn a tɛ jiri bɔ cogo dɔn muso ma bɛ tɛ jiri dɔn. Ni Amadu min filɛ ne banabagatɔ sera a ma o y'a sɔrɔ n kɔnɔna fililen don a ye laturu da ko solo ko mɔgɔ nɔfɛ dɛ bana de b'i la ka filen kura ta ka yiri ja ko n ka taa n ko ka dɔ min ko n bɛ wuli ka dɔ to na ni Amadu y'a kɛ ne ye o y'a sɔrɔ maajugu faraɲɔgɔnjugu ni sinjijugu ani terijugu u bɛ kɛlɛ la k'olu ye ne bon Amadu ko ko n bɛ wuli ka dɔ sigi ko n bɛ tila ka taa kura lamaga min de ye ne filɛ nin ye.